tile 29 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni y'aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunu alamusa mɛkalo tile 28 san 2020 an ka kɛnɛya minisiriso olu ladɔnniyara an ka ba finitigilakaw fɛ sa minnu n'olu ye 3e arrondissement maaw ye u y'a fɔ an ka kɛnɛya minisiriso maaw ɲɛna ko k'a fɔ k'u ka ciden min bɛ yen nɔ ni ale cira ka taga ni balo ye balo min n'ale tun ka kan ka taga dɔgɔtɔrɔsow la coronavirus ale banakisɛ bɛ yɔrɔ minnu na n'o bɛ tali kɛ Bamako dɔgɔtɔrɔso ye ka taa se Kati dɔgɔtɔrɔso ma fo ka taa se Kalabankoro ale dɔgɔtɔrɔso ma wagati min na sa n'olu bɛ ka u ka balo makɔnɔ arabadon mɛkalo tile 27 san 2020 bolimafɛn min bɛ yen nɔ ni balo ninnu tun bɛ ale kɔnɔ n'ale kun kan ka taa balo ninnu jigin o bolimafɛn ninnu olu yera ngolonina sugu de la a jɔlen bɛ yen nɔ a yera magasin dɔ de da la magasin min ni o ye kɛnyɛrɛ ye ale magasin ye o yɔrɔnin bɛɛ la an ka ba finitigilakaw ye an ka minisiriso min bɛ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛyaso ma olu y'a fɔ ko k'u ka ko sugu bɛ kɛ walasa nin ko in a bɛ se ka danganimaya cogo min na nka ko jan'o cɛ sa maa min bɛ yen n'ale tun ye u ka ciden ye k'u ye o bɔ baara la fɔlɔ yanni nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛdɔn an ka kɛnɛya minisiriso maaw y'a yira k'a fɔ ko nin balo kofɔlen ninnu ko u bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo ko ni ala sɔnna ma ko bi juma mɛkalo tile 29 ko nin balo in bɛɛ bɛ se a seyɔrɔ la. An ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛ ye lakɔlisow la olu fana bɔra ka u ka nisɔngoya yira arabadon mɛkalo tile 27 san 2020 u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ gɛlɛya la ko maa si tɛ ka olu kɔfilɛ olu ka gɛlɛya la ko ka sɔrɔ ko kɛnyɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔw fo ka taga se foroba cakɛla lakɔli karamɔgɔw ma k'u bɛɛ de ye lakɔli karamɔgɔ kelenw ye u jɔlen sa u ka minɛn minnu bɛ u bolo i b'a ye k'a fɔ u kelen bɛ k'a sɛbɛn olu sanfɛ ko kɔngɔ bɛ olu la olu ye lakɔli karamɔgɔ minnu ye ko baara tɛ u bolo kabini kalo 4 an ka jamana marabagaw ye baara bila kɛ olu ma se ka baara wɛrɛ foyi kɛ ka sababuya kɛ coronavirus ale banako ye ko k'a fɔ an ka jamana marabagaw ɲɛna k'u ka u kɔfilɛ kɛnyɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔw la ko k'a sababuya kɛ ko baara wɛrɛ foyi tɛ olu bolo ni lakɔli karamɔgɔya tɛ. An ka burusi kɔnɔ maa dɔ olu y'u bɔnɛna u ni na maa minnu bɛ t'u jɔ maa 10 bɔɲɔngo la maa caman olu joginna u ka sow ni ka olu jeni o kɛra don min na sa o de ye arabadon mɛkalo tile 27 a kɛra maa minnu fɛ sa o de ye maa lakodɔnbali dɔw ye a kɛra dugu min na o de ye Tama ye Tama ale bɛ Sɛgɛ mara la Sɛgɛ ale bɛ Bankasa fanfɛla la nin maa kofɔlɔ ninnu sa u donna dugu kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 20 wagati u donna yɔrɔ min na dɔrɔn u ye tasuma wuli dugu la ni ka marifa ci duguladenw na ka maa caman bɔnɛ ani na ni ka tila tuguni ka maa caman ni ka olu jogin. An ka kɛnɛya minisiriso maaw y'a yira k'a fɔ ko kunu alamusa mɛkalo tile 28 san 2020 ko u ye maa 172 ni ka olu de sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni coronavirus banakisɛ bɛ u la a yirala k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ yera maa 78 de la maa 20 olu kɛnɛyara maa 2 olu bɔnɛna u ni na o maa bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ maa 1994 de la coronavirus banakisɛ bɛ olu la maa 72 olu bɔnɛna u ni na maa 652 olu kɛnɛyara. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Brésil la kunu alamisa mɛkalo tile 28 san 2020 maa 1,156 o de bɔnɛna u ni na Brésilkaw fɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ ko Brésil de ye jamana 2nan ye diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ni coronavirus ye dankari kɛ u la. Afganistankaw ka finitigi maa 14 o de bɔnɛna a ni na k'a sababuya kɛ binganiwale u ka jamana marabagaw ka fɔla ko binganiwale min n'a kunfɔlɔ tara ka u sɛgɛrɛ bi juma in na ko olu kun y'a fɔ ko ka marifaci ni ka o jɔ tarata sufɛla la ko nka u ma tila ka segin ka f'u ɲɛna tuguni ko marifaci k'a kuntagala ka janya.
Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o cɛ sa Ala ka juma tile hɛrɛ caya